anga réunion comité de coordination au dedo donc an kumana ninka donc an kumana fen sababu fen nani de ka fen folo don anga nyomoye korole donc mun fora ka ke sani ninka ke donc an ya la jena soro o kera flana donc bara min kera sans bafla ani tani konondo mun kera donc enfin an yo laje fen o fen mu nyimi akake donc aya laje nasura ton kera donc fen savana oye fen mun kera sans bafla ani muga donc o fana an ya laje donc min kanga ke ani mun kera donc an ya laje ambe baramina donc aye dugu doni soro mun fait donc bana mun be sisa atoko Covid-19 donc ay kololo chama se pour jenika bari bara chama to mun kanga ke sanni ka bi janvier ou février sambafla ani muga amaseka ke watila donc si ça aye bara damene mais en hakilla o ba aye bara min damene abseka ta anye fo sans bafla ani muga ni kele donc au sein fait donc anga nyoye ambiseka fo ko vrai akera anyema donc kuma chama kera donc kuma ni mun kera ambalaje recommandation mun fora ambiseka ka bara chukumi wala sa proni akangatanye